balima Burkina Bew ani nyokuma ani balima Maliens ni vidéo tellement de bi samedi 6 décembre 2025 aywa ko sharia kuralo tara Burkina Faso no ye peine de mort o koro ni mami dankarke mami na dankare be ki farana oh u ya décision ta mena vidéo kalanga je kala menyo fe me fe Burkina be ka vidéo na je Malien be ka vidéo na je ay ni vidéo kolongolo capitaine Ibrahim Traoré ka vidéo na me Malien be la je ngala me décision mi tara Burkina anga jangala me. Et entre autres innovations majeures qui est d'abord le rétablissement de la peine de mort ainsi que de sa procédure d'exécution pour un certain nombre d'infractions qui sont la trahison, savoir les Burkinabés qui prennent les armes contre leur pays, les actes de terrorisme, les actes d'espionnage, etc. Donc c'est pour un certain nombre d'infractions que la peine de mort a été rétablie. Mamoun nye marfata ni Burkina Bedo nous marfata Burkina contrôle. C'est-à-dire ni marfata ta Burkina ke ni contrôle ni minena oula. O koro ka foke e ka jie bana peu fen korodi abela jele ya na korodi hakilna nyumandu parce que ali korane kono ni dangari ke mala dangari ga ngake ifanana di ali amerikia ni ma fa ifana bi fa ali amerika o chiedi ite kada madu ni kena karababo ke ifana ka tuti o manga ngake o chiedi oui, tiens, de. Bon, oui, et à détail du Choromina, koni mami marfa reta, iga jamana contrôle la, ko Burkina contrôle la, ko korokoye jamfantide, ko ef Dakar kanga ke ela ni minena ko Dankare ka ke ela. Koni minena jatke wali fena, koni minena tukuni, ko pende morbe ke ila, koni minena keni bina jaraka mwoyi. Bon, ora la sisa, mena wala like, aye ni video kolungulu, Burkina président kasoro. Na ye jatike wale moko mina, na ye tero mina dongodo, aya fo Burkina président yana, capitaine Ibe yana. Capitaine Ibe, yu kokadine segu tungara yi. Wallahi, Burkina Bew aye ne bonya. Nete fisiri wali. Burkina Bew do komane de, nete Burkina Bew do fede. Munu me mana kola, ou komane. Mais Burkina Bew majorité be moko nyumandi. Les Burkinabés sont très sérieux. Oui, tiens. Mais Adama Dim, Moko Kerachoko, Moko Kuntan Bissi Morocco. Sur le Burkinabé, Oronde. Mais mon frère, capitaine Yana. Que Dieu bénisse les capitaines d'abord. Mais d'où que capitaine y est, à la canafou qui là. Bon, capitaine Ibe, aya fo capitaine Ibe Yana. N'engabe woro de la koina. Mais no woro fo, au kana, abe nabake, awa kolosoro la. Ne awe. Et tero ka mogo mine ko juger ay kuma na mede na ya mine na bi se ka mu faka dugo la bi se ko ke peut-être parce que o de be ka ke o Mali be ki denku faka dugo la Burkina Faso be ki denku faka dugo la na ga ni mbolo akumbe to logique kan mais na akode ka ba ke publiquement de sisa ko ka taka bina jaraka mogo nunu mine ku don kaso la Burkina Faso ko ka tu juger Burkina Faso ku bo Burkina télévision so la koko olu mine koko olu faga ali Ameriki toke me ka tien de fana de u ba ke mun no olu bende imal na ya ke dongo do aya fo capitaine ngena na ye teretro mine dongo do ku juger ku photo ira kon ne be na faga na ye u faga u mana Burkina surasi fefe mine u be kulushi ni kuluki bula bu humilier quoi. Ou humilier, ou nyenama jole ou ba bosso. Je vais être très direct avec vous. Akana erreur kede. Burkina ka ko kadinge de. Ashi mo mun flash tout fait. Ne tout fait billahi. Ala yabe benga ngela. Mais ne be tien fo peut-être atena dia Burkina be doye. Un giga munumbe oluta famia. Mais na ala o chi dongo do. Au ka do ni mo nu jijela. Parce que ne munu mai na u mine e u ya marfa le takuba okele na u mine afana bu faka c'est tout amase akunu yo parce que abu jijeli munke abu lo code be ko no ya na ba kolosi ça va se retourner contre vous-même na ye jatike wale mogo mine Burkina dongo do ube Mali dongo do Maligao asimi kota kana doni feina de asimi kota ne ka klata ni tate klingi mais kana ni ngede
kana ni yɔrɔ ni kɛ dɛ jatigɛ wale mɔgɔ ta a y'a kɔlɔsi la n'a ye Bila Jara ka mɔgɔ minɛ don o don u bɛ Burkina sɔrɔsi fɛn fɛn minɛ u b'u humilier n'u ye Burkina sɔrɔsiw minɛ k'u humilier c'est-à-dire que a bɛ problème créer ni Burkina population yɛrɛ cɛ parce que opposant politique minnu bɛ extérieur la u b'a ta ka kɛ kɛlɛkɛbere a b'i kogoya hali armée yɛrɛ kɔnɔmɔgɔw ye i ma américain bolila ka bɔ Afghanistan ne bɛ ka kuma n ka domaine de kan mɔgɔ tɛ réseau kan mun bɛ n domaine dɔn ne moi je parle de la théorie de complot voilà ne ka doctorat basé len b'o de kan ah oui an tɛ kuma n kun fɛ dɛ a Burkina ka di ne mais n bɛ ka mun fɔ a kana da ne dala kana dɛ Burkina ka kɛ kɔrɔbɔ fɛn ye Burkina ka terreau minɛ k'a juger k'a fɔ ko k'a bɛna faga da k'a faga fana terreau ka dɔn k'a fagara u fana bɛ Burkina sɔrɔsi mun minɛ u b'u juger u b'u humilier an tɛ ka fanga perdira de u y'an ka sɔrɔsiw dali min kɛ k'u kan tigɛ malien bɛɛ traumatisera n'u ye ko bɛ kɔla n'u y'a kɛ Burkina sɔrɔsiw minɛ don o don k'a k'u ɲɛnama joli la capitaine ni min kɔlɔsi billahi a bɛ mutinerie créer au sein de l'armée contre le capitaine même n'a ma kɛ a ka fuma pour ɲamɔgɔ de ye n'i ye ninnu ka mɔgɔ minɛ fagali daminɛ capitaine don o don i ka fanga bantɔla de n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna mun y'a Asimi sɔrɔ k'i ni sɔrɔ dɛ o bɛ k'i nɛgɛ hali billahi n'i donna ni jeu la don o don capitaine o y'i ka ko bannen de ye ne bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna ne t'a fɔ n ka ko ja n'a Burkina bɛ mun ja n kana diya i ye yɛrɛ ala kana n diya i ye koyi mais ne bɛ tiɲɛ de fɔ ne tɛ kuma k'a ka diya mɔgɔ ye dɛ ne bɛ ka mun fɔ temps de don n'a ye terreau minɛ k'u bɔ Burkina RTB la don o don a tɛna fɛn bɔ jatigɛ wale mɔgɔ min ye marifa ta o kɔni jɔnnen bɛ ni saya de ye mɔgɔ min bɛ fɛn dɔ a yɛrɛ la ka taa a yɛrɛ faga o e b'o juger k'e bɛ peine de mort jumɛn k'o la nafa foyi t'o la n'i b'a kɛ a kɛ dogo la mais n'i y'u photo bɔ don o don u b'i ka Burkina sɔrɔsiw minɛ k'u photo bɔ ni Mali fana kɛ don o don u bɛ Mali sɔrɔsiw photo bɔ n'olu y'i ka sɔrɔsiw ko bɛ ko la n'u y'a da i ka sɔrɔsiw kan Burkina sɔrɔsi baden de bɛ mɔgɔ ninnu bolo ne tɛ n da don a kuma la de capitaine mɔgɔ minnu bɛ k'i nɛgɛn k'i ka terreau juger terreau ka côté n'a y'u minɛ ne m'a fɔ n ka terreau faga dɛ n'aw minɛ aw faga n'aw bɛ se k'u faga aw faga mais n'aw photo labɔ don o don k'u ɲɛnama photo bɔ Sanogo ye nin kelen de kɛ ka bere rouge minɛ k'u ɲɛnama k'u labɔ ka tila k'u faga parce que c'est-à-dire que a bɛ ni bɛ kɔlɔsi ka population yɛrɛ bɛ sɔrɔsi minnu bɛ n'u somɔgɔw don u ni bɛ kɔlɔsi u bɛ wuli contre la bon n'olu fana wuli contre la n'i ko k'i bɛ a essayer k'olu bali kuma la ça va créer des tensions même au Burkina Faso i tɛ se ka tension min kunbɛn parce que tu seras obligé d'utiliser la force bon n'i ye force utiliser i bɛ obligé ka i yɛrɛ ka population de opprimer à ce moment i bɛna bɛɛ k'i jugu ye hali i bɛ goya dɔw ye i bɛ bali ka goya Burkina b'o ye ala tɛmɛ minnu bɛ k'i pousser ka kɛ supporter radicaux minnu bɛ k'i pousser ka kɛ n'i y'a kɛ a bɛ jouer i ka fanga kan ni min kɔlɔsi coup d'état bɛ k'i la fana n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna dɛ capitaine ne ma deli ka kuma i fɛ tan cogo la dɛ je n'ai jamais parlé à capitaine directement comme ça c'est un couteau à double tranchant c'est les politologues qui vous parlent aujourd'hui ni y'o photo bɔ don o don u bɛ taa Burkina sɔrɔsiw lajɔ u b'u lankolon bɔ n'u ma kɛ i ka fuma pu u y'a kɛ américains na américains bolila ka bɔ Afghanistan u bɛna parce que n'i ye nin kɛ quoi a bɛ armée révoltée de fanga contre la quoi bon n'i ko k'i b'o fana kɛ n'i bɛ kɔlɔsi ka armée fanga tilancɛ bɛ bila i contre u b'a fɔ ko non ko capitaine de bɛ ka nasa ma donc mɔgɔ tɛ terreau ye dɛ terreau fana b'a fɔ i b'a dɔn terreau fana bɛ lamɛnna sisan Bila Jara bɛ bɔ dɔrɔn a b'a fɔ ah capitaine de y'a kɛ an kun tɛ fɛ ka nin k'aw la dɛ bon an fana bɛ obligé ka nin k'aw la bon n'u y'a kɛ dɔrɔn finalement l'armée va se sentir trahi capitaine i magadi bi capitaine i magadi ba i ko kadi i magadi bi ay jeli makadi bi de i ko kadi be hali soso tiki tellement i jeli makadi bi soso yɛrɛ min ye dɔrɔn bi nisɔndiya bɛ yɛlɛ mais billahi capitaine i bɛ ka taa sira min kan n'i ma sira bila i bɛ mangoya sɔrɔ capitaine i bɛ hali wulumusonin bobi i bɛ mangoya ka tɛmɛ a kan n'a ma kɛ ne tungaraden ye k'a fɔ ko tout ɲamɔgɔden tatɔ filɛ nin n'a ye Burkina bɛ mun ja parce que radicaux de bɛ aw nɔfɛ tile fila in na ne ɲɛ b'a la o côté de Burkina au côté de Mali n'i ko capitaine dɔrɔn wururu a dɔw bɛ bɔ de wururu ka na moi j'aime le capitaine mais je dis la vérité je dis ce qui est bien pour le capitaine ne tɛ saga ye ko n bɛ tugu mɔgɔ kɔ dɛ parce que j'ai la tête pour réfléchir je donne mon avis et je donne des solutions voilà ne t'aw dɔrɔn de o ye côté a ko ni mɔgɔ min tɛ Burkina fɛ k'o tigi fana k'a ko k'a faga de
a ko ni mɔgɔ min tɛ Burkina fɛ espionnage ou bien parce que n'a ma kɔlɔsi ko peine de mort bɛ kɛ ko minnu fara tɛ Burkina fɛ parce que opposant minnu bɛ capitaine contre la o caman de jatelen bɛ i n'a fɔ olu ye espion de bon o opposant joli bɛ Burkina Faso c'est des milliers de Burkinabé e bɛ se k'o bɛɛ faga ne y'o bɛɛ kelen-kelen sɔrɔ k'u fagali daminɛ Burkina bɛɛ bɛ wuli contre la k'i gɛn ka bɔ fanga la fagali yɔrɔnin i bɛ jateminɛ kɛ nin k'a la ne m'a fɔ ko fagali tɛ kɛ fagali bɛ kɛ mais c'est à dire que fɛn dɔ bɛ i b'a kɛ il faut voir les deux côtés e bɛ ka fagali mun kɛ k'e bɛ jatigɛwale mɔgɔw faga e y'u faga o a tɛ dabila hali ni y'u lajɔ k'u ɲɛnama lajɔ k'u photo bɔ ka marifa ci u la o t'a dabila Mali armée bɛ tile k'u faga k'u julankolo bɔ est-ce que u y'a dabila o b'a dabila donc capitaine i b'i ka kɛlɛ minɛ contre i ka kɛlɛ fɛ que Dieu te bénisse mais i bɛ ka taa terrain mun kan n'i ye terrain minɛ ne ma fɔ i k'u faga dɛ parce que kunfin den dɔw bɛ yen o bɛ taa fɔ Segu Tunkara ko non capitaine kana terror faga m'a fɔ n k'a kana faga dɛ a kana taa n ka video tigɛ ko ɲugu dɛ Segu Tunkara m'a fɔ k'a kana faga dɛ n'a y'u minɛ aw ɲɛnama n'a ka d'a ye aw minɛ aw tobi k'u ɲimi yɛrɛ moi je ne dis rien m'a fɔ n k'a kana taa n ka video tigɛ dɛ ko Segu Tunkara ko kana taa terror ko kana se terror ba m'a fɔ dɛ n ko de aw kunu u photo de yira ka tila k'a fɔ k'a b'u exécuter n ko aw kunu de kɛ n'a y'o kɛ bilahi u b'a kɛ Burkina sɔrɔsiw la bon n'u y'a kɛ Burkina sɔrɔsiw la n'u y'a ka sɔrɔsiw minɛ dɔrɔn u b'a k'u la bon n'u comptera ka k'u la finalement ça va révolter l'armée contre toi hali Amérique min ye première puissance ye o ye Ben Laden faga o ma sɔn ka photo yira ils ont peur parce que mɔgɔ ninnu tiɲɛni dɔ ka bon quoi ils peuvent faire des dégâts énormes n'i y'a kɛ capitaine don o don u bɛ dégâts u bɛ bilahi i b'a ye jugu bɛɛ b'i ɲɛsin Burkina ma sa u bɛ ɲinɛ Mali kɔ. Il va même oublier le Mali. Tout le monde va partir au Burkina. Je ne veux pas que cela t'arrive, mon capitaine. Quel est Kenny? Quel est Doussou? Doussou, Angana Doussou la Aklinia. Fakali Kokman Bida. Fakali Kain. Oui. Nere Bolo. Mogo mana na folo chouyo de Kanga Faka. Bon, mogo, kone mogo ne marfa ta Burkina Koko be Faka. Bon, mogo ken mana marfa kenta, marfa tigif. Ni mogo mi marfa kenta, aye saya ni balo kenke. Moi, je ne dis rien sur ça. N'a mogo mi mine, marfa chiorola, ko faka ka marfa tabulu. Mais ka mogo mine, ka marfa mine la katla ka nyana ma bo katla ka faka. Agono kede. Meski kumenka. Ma faka na mogo faka de. N'a mogo ko marfa babulu kabe kaka sorosu faka. N'a ya tigi mine ya faka worola. Aw kana ta juger kabe ta photo ira, aka jugement me ken ndonde, amena ta nkala ndonde, billahi ni aka te marché. O ne ka kuma kandi. Bon, ibe ka pende, ibe ka mun fana fɔ tuguni ko mɔgɔ minnu ye Burkina janfa ne bɛ ka siran yɔrɔ kelen de ɲa a kana taa kɛ la chasse aux sorcières contre les opposants politiques. Burkina politicien tilancɛ cité capitaine fɛ a tilancɛ cité fɛ bi parce que olu tubabu ka mɔgɔ de parce que la France a occupé le Burkina pendant plusieurs années. Burkina au Mali o bon mɔgɔ minnu bɛ Faransi ka côté la n'olu bɛɛ kɛra ennemi ye ko k'o bɛɛ faga capitaine bɛ Burkina bɛ tilancɛ bɛɛ faga ni y'o kɛ tuguni ni y'o kɛ ni min kɔlɔsi bɛ taa ni ye CPI la mɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna dɛ capitaine ces blancs là sont plus forts que nous tous k'u bɛ k'an kɛlɛ o tɛ k'an kɛlɛ n'u ko k'u b'an kɛlɛ don o don u bɛ se k'a ka fangaw bi ça c'est clair mɛ ka tiɲɛ de fana moi je connais la capacité de ces gens là k'u dɛsɛra na o ma dɛsɛ na kɛlɛ ma daminɛ fɔlɔ hali réchauffement ma daminɛ. C'est une guerre qui va durer, qui n'a même pas commencé d'abord. On est qu'à conseiller que Moromi connaît Jamana Janfa, qu'on a peine de mort qu'il a. Connaît Jamana Janfa. Ah, mon côté capitaine fait un coco chite Burkina, côté Burkina refait. Bon, finalement, avec la code, bon, on a coloché avec la Burkina, tous les opposants vont se retrouver avec la peine de mort. Et ça va gâter tous les combats. Parce que je vois le pouvoir militaire est allergique aux critiques. Bon, critique qui est là, on est bien à Kenya, faut lui façon de djougouiller. Peine de mort, bêta gagner sur l'homme. Et puis c'est qu'on befra. C'est des milliers de personnes. C'est tellement la France nous a infiltrés. Ça, on devait prendre du temps. Tant de kunanga taka ni peine de mort qu'on étudier. Et puis quand on a quelque chose du mena.
Ni mogomi keni menena marfa tioro la ki faka. Moi je suis d'accord. Celui qui tue doit être tué. Je suis d'accord. Mais côté politique ora mina koni mogomi te jamana fait ko ki mina ka peine de mort qu'il a. Il y a des milliers de personnes qui ne sont pas d'accord avec Ibi. Au bébé tra, au bébé. Bon, ni okibo be faka, ima pino chetai. C'est des choses avec un sens. Parce que fin de bébé, loi de bébé, t'as mis colossabé, abe répercuté et reka. Donc moi, je pense que c'est un couteau à double tranchant. Mais les autres, je suis d'accord. Même dans le Coran, le Coran, il y a fallu quelqu'un à faire. Ma femme, il y a quelqu'un à faire. Aïe, ni moi, il fallu quelqu'un à faire. Mais quand il y a quelqu'un parce que quand on dit les traîtres, parce que tout le monde oppose l'endo, que ce soit au Mali, au Burkina et au Niger, monde oppose l'endo, mon me pouvoir là, yolu beke façon de djugouye, que ce soit au Burkina, que ce soit au Mali, que ce soit au Niger. Moi, je n'aime pas Assimi Goïta, mais je ne suis pas un traître. Je peux mettre, mais c'est un peu le correct anti traîtrie. Parce que moi, donc, Assimi Goïta, te tient. Bon, naya ke, au bureau, be bo au rod là. Parce que naya mogo de faka, ko peine de mort, parce que ko na raklanta te klingi. Les gens, mogo kolelo no nyongona quoi, les gens, lien parenté be mogo no nyogon quoi. Ibita soro dobe capitaine yereka, il y a des grands supporters des capitaines. Ibita soro au balma dobe ou te capitaine fait. Bon, netaro balma faka. Finalement, il détesté. Lien parenté be mogo no nyogon de. Un côté marfatiku tama. Mais côté politique, il ne faut pas que la peine de mort est instrument doyé pour éliminer ses opposants. C'est un truc qu'il faut beaucoup étudier. Je ne dis pas d'abandonner la peine de mort. Ne pas faire la peine de mort. Peine de mort, quand Burkina, bravo. Mais il faut bien étudier ça là. On n'est qu'à conseiller que Dieu bénisse le Burkina. On n'est qu'à Knatadi. En tant que politologue. Moi, je ne suis pas un alarmiste. Je ne suis pas un réactionnaire. Je suis un analyste politique. Mais, de dit. Mais quand moi, domaine, domaine maîtrisé. Moi, je n'ai pas froid de dire la vérité à qui que ce soit. Peut-être Burkinabé dobe réaction boulot. Ah, c'est là, il veut pas que les. Moi, non, moi, je ne suis pas contre la décision là. Mais, dire que celui qui est contre le pays, comme on met Jamana contre là, Kabolou Fanata, pour les espions. Parce que avec la qualification fait que tous les opposants des capitaines aux qualifications que ne d'accord, ça veut dire que celui qui n'est pas d'accord avec Assimi ou capitaine ou général Tchani, au Tigikanga Fakadi. Na oke dongo do avec ces pays là, mais tient des fois. Wallahi bila ni corona tient avec ces pays là. Moi te dis ben quoi? Même tes enfants que tu mets au monde là. Il y a des enfants qui ne sont pas d'accord avec toi. Donc, la pensée unique là ne marchera pas. C'est la première fois que je parle comme ça. Hein. La pensée unique ne marchera jamais. Je m'arrête là. Que Dieu bénisse l'AS, que Dieu bénisse le Burkina. Capitaine, je vous aime beaucoup. Hein. Vraiment, vous êtes quelqu'un que j'adore. Mon amour pour capitaine est plus fort que tout. Wallahi. Je parle au fond de moi. J'aime le Burkina, wallahi. Celui qui n'aime pas les Burkina, je n'aime pas la personne. Mamati Burkina fait n'est-il fait. Le Burkina fait. Je ne suis pas hypocrite. Quand je ne t'aime pas, je ne t'aime pas. J'ai dit que je n'aime pas Assimi Goïta, non. Je n'aime pas Assimi Goïta, mais j'aime le capitaine. C'est tout. Si je n'aime pas le capitaine, j'allais dire, mais j'aime le capitaine. Capitaine Kabini, tiens, là. Mais une décision, peine de mort, à Kaï. Ma femme, mais application, avec l'application, il faut la tout comme ça, il revoir quoi. Naya application qui est en tout cas là, ça va se retourner contre le capitaine même. Je suis désolé. Que Dieu protège le capitaine, que Dieu protège le Burkina. Odekundo. Malien FFB, France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada. Quand Warichi Noala avait Sendwave application téléchargée. Na téléchargé abenega kor promo do urgent do dire be na ya renta o ko fa baka bank information bela jelendo na ga bank information bela jelendo also mo be malla Sénégal ko bar Cameroun abolu ko orange numéro ta nu to kombe 40 ka na war ci mo ba soro orange man na sur place war ci go fla to drobe kele sara war ci go fla na sabana bada e euro 97 Senwe photo fla na télécharger do abenega kor promo do urgent do dire be na ya renta o de kunda kambe ciao.